أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما على الدوام. اللهم وفقنا لما فيه الخير والصواب. نعم. سورة الفاتحة. Nin ye dayɛlɛli sɔra ye, kuranna dayɛlɛli sɔra, ale de tɔgɔ ye Fatiha ye. A sɔra in, ale de ka bon kuranna sɔrɔ bɛɛ ye. Janya tɛ, bonya de ko don. Kuranna bɛɛ lajɛlen ba ye ale sɔra in de ye. Kuranna bɛɛ bɔra ale kelen de la, k'a masɔrɔ kuranna bɛ kuma fɛn fɛn kan, o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, o kolo kunba de ye ale ye. Sura don, sura min ni kuranna bɛ daminɛ, a bɛ daminɛ n'a ye. Ni sali bɛ daminɛ, a bɛ daminɛ n'a ye. Suraba don, sura min ni a ɲɔgɔn ma jigin gale kitabu si la. Ale de ka bon kuranna sura bɛɛ lajɛlen ye. Wara kuranna daminɛ, ale de sɛbɛnnen bɛ yen nɔ. Kuranna yɛrɛ ye Ala ka kumakan ye, Ala mankutu don, danfɛn tɛ. Min filɛ a daminɛ na nin ye, n'o ye Suratul Fatiha ye, ale ye sura ye, sura min ni a fasamantiya ka bon kosɛbɛ, n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Ciden sallallahu alaihi wasallam a y'a jira k'a fɔ sali tɛ maa ye, maa min n'i ma nin sura in kalan. A bɛ wajibiya salibaa bɛɛ lajɛlen kan i ka sura in kalan kalancogo ɲuman na ka kɔn i ka sali daminɛni ye. Ni maa min dɛsɛra a dɔnni na fiyewu fiyewu, i ma se ka foyi dɔn a la, o la e bɛ se ka fɛn wɛrɛ bila a nɔ na, i ka kalan nɔ na, n'o kɛra i dɛsɛlen kɔfɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu hakili tɛ se ka kuranna ta. N'a fɔra i ye cogo o cogo, o hakili tɛ se k'a mara. Ɔ, olu kɔni bɛ se ka sali, u ka sali kan yɛlɛma ni fɛn wɛrɛ min tɛ kuranna ye, i n'a fɔ subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. N'u jɔra, u bɛ to k'o fɔ u ka kalan nɔ na. Olu dɔrɔn de ka sali bɛ se ka wasa ni Fatiha t'a la. N'o tɛ, sali sali n'i y'a kɛ, nafila sali don, farida sali don, a si tɛ ɲɛ fo ka nin de sura in de kalan la. Nin de ye kuranna sura fɔlɔ ye, fɔlɔ min don jiginni na tɛ. Kuranna suraw jiginna a ɲɛ, nka ale de ye sura fɔlɔ ye min ni kuranna sɛbɛnni bɛ daminɛ n'a ye. Ale de ye sura fɔlɔ ye ni sali kalan bɛ daminɛ n'a ye. O de la a fɔra ma ko dafoninin sura. Makiyatun. Sura in ye makanka ye. Makankaya in kɔrɔ de ye a jiginna ka ciden to Makan sigi la, sallallahu alaihi wasallam, sabu kuranna a jiginni daminɛna Makan de, a tɔ nana laban Madina. Sura minnu jiginna k'a sɔrɔ ciden bɛ Makan sigi la, a bɛ fɔ o suraw de ma ko Makan sura. Ciden yɛlɛmanen kɔfɛ ka taa Madina sigi la, sura minnu jiginna kɔfɛ, a bɛ fɔ olu de ma ko Madina sura. Makan ta ninnu, o de ka ca, sabu ciden sallallahu alaihi wasallam a cilen kɔfɛ, a ye san 13 de kɛ Makan. Awa, k'a sɔrɔ a sigilen bɛ yen nɔ, kuranɛ b'a la ka jigin a kan. O kɔfɛ, a yɛlɛmana ka taa Madina, a ye san 10 de kɛ ka sɔrɔ ka fatu. O la, nin sura in, a lakalila k'a fɔ a jiginna siɲɛ fila. O la, i b'a ye sura dɔw la, makanka don, i bɛ tila k'a ye a la yɔrɔ wɛrɛ ko madinaka don. O la, Fatiha in fana y'o ɲɔgɔn de. Dɔw ko k'a jiginna siɲɛ fila de: a jiginna Makan ka tila ka jigin Mɛdina. O la, dɔw y'a kɛ Makan sura ye, dɔw yɛrɛ y'a kɛ Madina sura ye. I b'o sura damadɔw ye kuranɛ kɔnɔ, fɔɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O ye mun jiginna siɲɛ fila. O la, nin sura in, o y'o dɔ ye. Ayaw jate, n'o y'a dakuruɲaw ye, a kalansenw, olu ye aya 7 ye. Kuma sigida min b'a kɔnɔ, kuma sigida awa 70 fɔɲa tɛ o la. Awa kurana yɛrɛ kumana n'o ye k'a fɔ walaqad ataynaka sab'an min al-masani, sagisagi fɛn 70 an y'o d'i ma. O sagisagi 70 in o de filɛ fatiha in ye. Kurana fatiha k'a fɔ aya 70 don, fɔɲa si t'o la. Bon, 70 in san k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim o ye aya fɔlɔ ye wala o tɛ aya fɔlɔ ye, fɔɲa bɛ o de la. Awa mafilaliw ni ɲɔgɔn cɛ ani tafsiritigiw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o tɛ k'a fɔ aya 70 don, fɔɲa t'o la. A ko a dakuruɲaw jate o ye 70 ye. Nazalat, sura in jiginna ba'da surati al-mudaththir, mudaththir sura kɔfɛ. Ni awa o mafilali b'a jira k'a fɔ kuranna sura naaninan don, sabu sura fɔlɔ o de ye suratu alaq ye, o kɔfɛ o ra muzamil nana, o kɔfɛ mudaththir nana, o kɔfɛ ale nana. O ra min ye ni mafilali saha, o b'a jira k'a fɔ kuranna sura naaninan don jiginni na. Nka sɛbɛnni na, kuranna sura fɔlɔ don, k'a masɔrɔ kuranna ale de ka bon kuranna sura bɛɛ ye. Bisimilahi, sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, arrahman, Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, arrahim, Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Awa kuranna suraw o jiginni daminɛna k'a sɔrɔ bisimilahi ma jigin. Surat alaq nana n'o iqra bismi rabbika allazi khalaq, a y'a sɔrɔ bisimilahi ma jigin a nɔfɛ. Ka na muzamili jigin, ka na mudassir jigin. O fatiha jigintɔ la, bisimilahi nana o nɔfɛ wa a ma na o nɔfɛ, fɔɲa de b'o la. Ɔ n'a sɔrɔ bisimilahi nana a nɔfɛ, o la bisimilahi bɛ kɛ a aya fɔlɔ ye. Mun ko bisimilahi ma na a nɔfɛ, ko fɛnɛ ni bisimilahi nana, ciden sallallahu alaihi wasallam a sɔrɔla ka yamaruya di ko ka bisimilahi sɛbɛn suraw kun na. Ɔ o ma filali ninnu, o kuma ninnu fɔɲa de b'o la. Ni a sahara k'a fɔ fatiha jiginna siɲɛ 2, a na kɛ fɔlɔ la bisimilahi ma na o la, filanan na mun ko bisimilahi nana nɔfɛ, a nana o la. O de ye fɔɲa don a la. Kuranna sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ, n'i ye kurannaw lajɛ, i b'a sɔrɔ dɔw ye bisimilahi rahmani rahim o kɛ aya fɔlɔ ye, dɔw fana m'o kɛ aya fɔlɔ ye. Olu ye aya laban u y'o de tilan ni k'o kɛ 2 ye. O la ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam a y'a fɔ a ka kumakan na, kumakan b'a sɛmɛntiya k'a fɔ bisimilahi tɛ a aya fɔlɔ ye. Sabu a ko Ala ko ale ye sali tilan ani a ka jɔn cɛ tilan 2. A ye sali tilan n'a ka jɔn cɛ tilan 2, tilan 1 o y'ale ta ye, tilan 1 o y'a ka jɔn ta ye. A ko kuma in na ko ni jɔn ko a ka sali la alhamdulillahi rabbil alamin, k'Ala b'a fɔ n ka jɔn ye n tanu. N'a ko arrahman rahim, b'a fɔ n ka jɔn ye tanu ma filan kan. N'a ko maliki yawmiddin, b'a fɔ n ka jɔn ye ko tɔ bolo. N'a ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ala b'a fɔ nin ye lahidu ye ni n ka jɔn cɛ, fɛn bɛɛ n ka jɔn ye a mana min ɲini. O la jɔn bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ o la ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. O la ciden sallallahu alaihi wasallam a ka nin kuma in na ko Ala ko ale ye sali tila n'a ka jɔn cɛ, a sinna k'a daminɛ ko ni jɔn ko alhamdulillahi rabbil alamin, ma bisimilahi rahmani rahim fɔ. A sahara fana ciden ka ciden sallallahu alaihi wasallam a ka sali la, sali minnu kalan bɛ bange k'a fɔ n'a tun b'a fɛn fɛn daminɛ, a b'a daminɛ ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin. Bisimilahi rahman rahim mɔgɔ kun t'o kalantɔla mɛn ciden na sallallahu alaihi wasallam a ka sali bangeta si la. Nka sahara kɔni k'a fɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ bisimilahi rahman rahim fɔ a ka sali la, nka a tun b'a fɔ a da jukɔrɔ dɛ. Ale ka sali cogo kun y'o ye, Abubakar ta kun y'o ye, Umaru ta kun y'o ye, ka sali kɛ ka kalan ka A daminɛ kabari kɔfɛ, sali bɛ dayɛlɛ ni duwawu min ye, k'o kalan. O kɔfɛ, ka awuzu billahi mina shaitan rajim k'o kalan. O kɔfɛ, ka bisimilahi rahmani rahim kalan, ka sɔrɔ ka kalan daminɛ ni alhamdulillahi rabbil alamin, kalan min bɛ bange. N'o tɛ, ninnu bɛɛ bɛ fɔ sali kɔnɔ. Awuzu billahi mina shaitan awuzu billahi mina shaitan rajim, a fɔli sali la kalan ɲɛfɛ, jakuya don, sabu Ala de ye ɲamariyali kɛ ni tanga ɲini kuma fɔli ye kuranna kalan ɲɛfɛ, sabu sɛtanɛ, ciden y'a jira sallallahu alaihi wasallam, bɛ boli hadamaden fari la jeli boli yɔrɔ la. Wala maa se k'i yɛrɛ kisi sɛtanɛ ma f'i ka tanga ɲini Ala de fɛ a k'i kisi a ma. N'Ala y'i kisi a ma, i bɛ kisi a ma. N'o tɛ, i yɛrɛ tɛ se ka i yɛrɛ kisi a ma. O la, baara ɲuman o baara ɲuman, n'i y'a dabɔ, sɛtanɛ bɛna, a bɛna tiɲɛ i bolo cogo min na. Wala f'i ka tanga ɲini kɛ ni Ala de ye, a ka i kisi a tɔɔrɔ ma. O la, sali la, n'i ye kabari kɛ, i bɛ duwawu fɔlɔ kalan, sali dayɛlɛ duwawu, subhanaka allahumma bihamdik, ni awa duwawu caman wɛrɛ minnu nana, dɔw ka jan, dɔw ka sɔn. Ɔ, n'i y'o fɛn fɛn kalan, i bɛ sɔrɔ ka awuzu billahi mina shaitan rajim k'o tugu a la, wala ka sɔrɔ ka bisimilahi fɔ ka tugu a la. Nka n'i bɛ kalan la lankelemaya gundo la, a bɛɛ bɛ kalan gundo la. Ni kalan bɛ bange yɔrɔ min na, i bɛ sɔrɔ ka kalan bange ni alhamdulillahi rabbil alamin, wala ka sɔrɔ ka taa ni a ye. Naam. Wala bisimilahi rahman rahim, kalan in daminɛna, sura in daminɛna Ala tɔgɔ ye, Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye hinɛ kɛrɛlen tigi ye. Hinɛ labɔlen, o ye diɲɛ hinɛ ye, o labɔlen don, a labɔlen don. A kɔrɔ ye danfɛn bɛɛ labɔ, adamaden, jinɛ, fɛn ɲɛnamaw, baganw, kungokɔnɔfɛnw, sokɔnɔfɛnw, bɛɛ bɛ ka hinɛ ni Ala ka hinɛ kelen de ye. Sabu ciden y'a jira salam, Ala ye danni kɛ don min na, a ye hinɛ 100 de dan. O hinɛ 100 in na, a ye kelen de nati diɲɛ na, ka 99 k'o to lahara alijana kɔnɔ. A b'a ka jɔn ɲumanw hinɛ n'o ye. Ɔ, hinɛ kelen min nana diɲɛ na, danfɛn ninnu bɛɛ jɛlen don o la, kɔnɔfɛnw ni sokɔnɔfɛnw. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, hali ni bagan n'a a sen jɔra a den kan, ni den kasira ka ban, a bɛ girin k'i sen ta ka bɔ a kan hinɛ kosɔn, o bɛ yen, o hinɛ kelen ye. Hali ni bɛ bagan ɲɛ, bagan den n'a bɛ ka ba sin min, ni a b'a woro waga k'a senw bɔ ɲɔgɔn na walasa den ka se ka fɛrɛ sin ma k'a sɔrɔ, nin bɛ yen, o hinɛ kelen de. O la, hinɛ kelen min nana diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ fo ka taa diɲɛ si ban ka diɲɛ wuli, o hinɛ kelen tɛ ban. Ala bɛ tila k'o dafa tugun, k'a kɛ ka 100 in dafa, ka alijanadenw k'o hinɛ n'a ye. Wala a bɛ komi diɲɛ hinɛ, hɛrɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, o ye fɛn fitinin dɛrɛ de, fɛn fitinin don lahara ta kɔrɔ. Wala diɲɛ ta in, o tigi ye Ala ye. Lahara fana tigi, hinɛ tigi, o ye Ala de. Wala Ala y'a yɛrɛ tɔgɔ wele k'a yɛrɛ mankutu n'o ye. Ala tɔgɔ de ye Allahu. Ciden y'a jira sallallahu alaihi wasallam, tɔgɔ 99 bɛ Ala ye, tɔgɔ 101 k'a jɛ. Ni maa mun y'u tanga, i bɛ don alijana kɔnɔ. K'u tanga u tɔgɔw la, k'u tanga u kɔrɔ la, k'u tanga baara la. Bon, Rahman, hinɛ labɔlen tigi, o ye Ala mankutu de ye. Diɲɛ hinɛ, a hɛrɛ tigi ye Ala de ye. Rahim, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi, lahara fana hinɛ, o tigi ye Ala de ye. Kalan arakan kelen bɛɛ lajɛlen. Kalan daminɛ na kɔni, o ɲininen don. Kalan daminɛ na, o ta kɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim yanni ka kalan daminɛ. Sali arakan arakan, n'i jɔra, yanni ka Fatiha kalan, i bɛ a'udhu billahi minash shaitanir rajim kalan. O la, bɛ sɔrɔ ka awa kalan tugu ka taa. Donc arakan bɛɛ la, i bɛ a'udhu billahi fɔ. Arakan bɛɛ. Dɔw y'a kɛ diyagoya ye ka kɛ wajibi ye sali la, dɔw fana y'a kɛ mustahabu ye, komi dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn na cogo min na. Sabu kuranɛ yɛrɛ kɔ, awa, n'i bɛ kuranɛ kalan, i ka tanga ɲini kɛ ni Ala ye ka bɔ sɛtanɛ ma. Bon, aya in kama, dɔw y'a kɛ diyagoya ye. الحمد لله رب العالمين. Ala ko tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye, danfɛnw bɛɛ tigi. Arrahman. Hinɛ labɔlen tigi. Arrahim. Hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Maliki yawmiddin. Awa, sara don o marabaga. Kalansira fila bɛ yen min y'a sama ka kɛ maliki ye, o ye sara don n'o ye lahara don o maraba. N'a kɛra mɛliki ye, i n'a fɔ warisi b'a kalan ten, maliki yawmiddin, a samabali o ye sara don masakɛ. Ni aya saba in, nin dakuɲɛ saba in, Ala ko ninnu ye ale ta ye. O n'a ko a ye sali tilan a n'a ka jɔn cɛ, Ala ye fatiha yɛrɛ de kɛ komi sali. O la n'i salila, n'i ma fatiha kalan, i ka sali tiɲɛnen don k'a sɔrɔ i b'a dɔn. O la n'i ko alhamdulilahi rabbil alamin, tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye, danfɛnw bɛɛ tigi. N'i ye nin fɔ Ala ma, Ala b'a fɔ ko n ka jɔn a ye n tanu. Tanu ka di Ala ye, o de la ni Ala yɛrɛ ye a yɛrɛ tanu. I bɛ suran duuru sɔrɔ kuranɛ na, o bɛɛ daminɛna ni tanu ye, alhamdulilahi, tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye, danfɛn tigi. O ye Ala tanuni ye. N'i ko arrahman rahim, hinɛ labɔlen tigi, hinɛ kɛlen tigi, Ala b'a fɔ n ka jɔn a ye tanu ma filan ka to. Sabu diɲɛ hɛrɛ bɛɛ tigi ye min ye, lahara hɛrɛ bɛɛ tigi ye min ye, a maa kan k'i jigi dɔ la. Sabu batu, n'i bɛ fɛn batu, fɛn fɛn n'i b'a batu, i b'a sɔrɔ i b'a batu ni kun saba ye, kunba saba. Batu jɔlen b'o de kan. N'i bɛ fɛn batu, i b'a batu kun saba: kanu ani jigi ani siranɲɛ. N'i bɛ fɛn batu, dɔw b'a batu, i b'a batu de ko a ka di i ye, wala i b'a batu de i bɛ tamana a la k'a fɔ a bɛ se ka hɛrɛ lase i ma, wala i b'a batu i bɛ siran a ɲɛ. Batu fɛn bɛɛ, min bɛ maa ɲuman batu, min bɛ maa jugu batu, min bɛ fara batu, min bɛ jiri batu, min bɛ kaburu batu, min bɛ fɛn fɛn batu, i b'a sɔrɔ hakilila saba ye. Bato bɛ jɔ jɔlan saba min kan, i b'a batu o dɔrɔn, o dɔ de kama. A ka di n ye, n b'a batu, wala n bɛ tamana a la, n bɛ a jigi k'a fɔ a bɛna hɛrɛ se n ma, wala a bɛ sin ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ n kan, wala n bɛ siran a ɲɛ. O dakurunya saba ye, bato bɛ kɛ n'o kun saba, o kunba saba min ye, o la fatiha daminɛna n'o de ye. Tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. I bɛ fɛn min tanu, o ka di i ye de. Fɛn fɛn man di i ye, i t'o tanu. N'i ko arrahman rahim, hinɛ labɔlen tigi, n'o ye diɲɛ hinɛ ye, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi, o la maa kan k'i jigi dɔ la. Diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ bɛɛ tigi ye min ye, maa kan k'i jigi dɔ la. N'i ko maliki yawmiddin, sara don maraba, lahara don o mara bɛ masa min bolo, a o ye siranfɛn ye, maa kan ka siran o ye. O la aya saba ye, o bɛ bato a bɛ kɛ ni kunba saba min ye, o bɛ o de jira an na, k'a jira Ala k'a kanu, k'i jigi don a kelen na, ka siran a kelen ɲɛ, k'i Ala kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, k'i jigi don Ala la, ale de bɛ se ka hɛrɛ k'i ye diɲɛ ani lahara, ka siran Ala de ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O la n'i ye nin kuma dakuruɲɛ saba in fɔ, ninnu ye Ala ta ye. I y'a tanu, i y'i jigi don a la, i siranna a ɲɛ, i ye ko bɛɛ to a bolo. O la n'i ye nin fɔ ka sɔrɔ ka na iyyaka na'budu, ka sɔrɔ ka layidu di Ala ma k'a fɔ e kelen, an bɛ e de bato. A bɛ komi i tun bɛ ka kuma a fɛ, i y'a tanu min kɛ, i n'a surunyana ɲɔgɔn na. N'i bɛ sali la, a bɛ komi i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ɲɛ na, a bɛ komi Ala b'i ɲɛkɔrɔla de la, i bɛ ka kuma fɔ a ye. Layidu ta Ala ye, E kelen pe, an bɛ e de bato. Sabu iyaka in bilalen ɲɛfɛ, o b'a jira de k'a fɔ i tɛ fɛn wɛrɛ bato. N'i kun ko arabukan na, n'a kun sɛbɛnna k'a fɔ na'budu iyaka, an bɛ bato kɛ e la, a bɛ se ka ɲɛ an ka fɛn wɛrɛ bato a la. Nka foyi de tɛ bato fo Ala. O la a ye iyaka in bila ɲɛfɛ. E kelen pe, an bɛ e de bato. A kɔrɔ, an tɛna dɔ wɛrɛ si bato ni e tɛ. Bato, o ye Ala kelen pe ta de. Fɛn fɛn ka di Ala ye, kumakan na, kɛwale la, dusukunlasiri la, o bɛɛ de tɔgɔ ko bato. O bɛɛ bɛ kɛ Ala de ye. Weleli, damakasi, tangaɲini, jigidon, jigisɛmɛ, kantigɛli, ninnu bɛɛ ye bato de ye. A bɛɛ bɛ kɛ Ala kelen de ye. O la, fɛn fɛn n'o de ye kumakan ye, n'o ka di Ala ye, n'o ye kɛwale ye, n'o ka di Ala ye, n'o ye dusukunlasiri ye, n'o ka di Ala ye, o bɛɛ de tɔgɔ ko bato. O bɛɛ ye Ala kelen de ta ye. Ala ka jɔnfɔlɔ de y'o ye. A tɛ bɛn i la ka Ala ni fɛn wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan o la. O la, saliba, i jɔ ko jɔ ko i ka sali la, i bɛ layidu kura kura ye Ala ye, k'a fɔ Ala ma: e kelen pe, an bɛ e de bato, e kelen pe, an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ. O la, i jija, n'i bɔra sali la, i kana taa o layidu tiɲɛ. N'i ye fɛn wɛrɛ bato min tɛ Ala ye dɔrɔn, i ye layidu tiɲɛ. Sabu Ala b'a fɔ saliba ma ko nin ye layidu ye nin cɛ. O la, n'i y'i ka layidu dafa, i bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ, Ala fana b'o k'i ye. Nka n'e m'i ka layidu dafa, awa, i bɛ min ɲini, o tɛ sɔrɔ dɛ. O la, n'i ko iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, e kelen pe, an bɛ e de bato, e kelen pe, an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ, Ala b'a fɔ nin ye layidu kan ye ni n ka jɔn cɛ, wa fɛn bɛ n ka jɔn ye, a mana n deli min na. وإياك نستعين. E kelen pe, an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ. اهدنا الصراط. O la, fɛn min dun ka di hadamaden ye ɲini fɛn na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, o de ye kana ye. Ni Ala y'i kana sira ɲuman kan kaban, a banna. I bɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara. An bɛ Ala deli, o hɛrɛ fila in bɛɛ, Ala k'o d'a ma. O de la, saliba, siɲɛ siɲɛ n'i jɔra ka layidu di, i bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ, o de ye kana ye. O la, i k'an kana sira kan. المستقيم. Sira min n'o tilelen don, sira min ni jɛngɛn t'a la, Ala ta, ciden ta, o ye sira tilelen de ye. N'i tugura o kɔ, a b'i lase fo alijana ma. Nka n'i ka i ko i ka sira fila taama wala sira saba, karisa ka sira, karisa ka sira, Ala ka sira, karisa ka sira, karisa ka sira, ciden ka sira, n'i k'i bɛ ka sira taama ta, n'i b'a ca, i bɛ taa o sira caman in fɛ dɔrɔn, i bɛ fili. O la, kana sira, o ye sira tilelen de ye, sira kelen. O la, i kan kana sira kan, sira min n'o tilelen don. صراط الذين N kan bɛ mɔgɔw ka sira de ma. أنعمت عليهم. E Ala yɛrɛ ye nɛɛma kɛ maa minnu kan, n'o ye cidenw ani namaw ani maa ɲumanw. غير المغضوب عليهم. Funu kɛra maa minnu kan, olu ka sira tana. ولا الضالين. Ani maa fililenw, olu ka sira tana. Funu kɛra mun kan, olu ye yahudiyaw ye. Ala fununa olu ma, kamasɔrɔ kitabu jiginn'u kan, cidenw cir'u ma, u ye kalan kɛ, u ye dɔnni sɔrɔ, ka faamuya sɔrɔ, k'u banna ka baara kɛ ni kalanta ye. N'i ye kalan kɛ, i ka kalan kɛ, i tɛ baara kɛ n'a ye, o de filɛ yahudiyaya ye. O la, Ala bɛ sunu i ma. Kalan kun ye baara ye. N'i ye min kalan k'o dɔn, i ka baara kɛ n'o ye. N'i ye min kalan k'o dɔn, i ka baara kɛ n'o ye. Nin de ka ɲi, o kɛ. Nin man ɲi, o to yen. Nka n'i b'a kalan dɔrɔn k'a dɔn ka tɛmɛ a kan, k'a kalan dɔn ka tɛmɛ a kan, o de ye yahudiyaya ye. Ala funna yahudiyaw ma, kamasɔrɔ Ala ko u y'a dɔnni sɔrɔ, u ma baara kɛ n'a ye. Maa fililenw, olu ye jɔn ye? Olu ye nasaraw ye. Olu ye Ala batu kunfinya kan. U ti Ala dɔn, u bɛ ka Ala batu. Bon, Ala tɛ nin fila si fɛ. Ala bɛ batu dɔnni de kan, ka Ala dɔn ka sɔrɔ ka batu. Walima o de la, alimami Bukhari, ale ko a ka kitabu kɔnɔ: babul ilm qabla alqawli wal amal. Dɔnni ka kɔn kuma ni Kɛwale ye. I bɛ fɛn dɔn fɔlɔ de yanni i k'a fɔ, i bɛ fɛn dɔn fɔlɔ de yanni i k'a kɛ. Fɛn o fɛn n'i y'a kɛ k'a sɔrɔ i t'a dɔn, i b'a kɛ fili la. O la dɔnni de bɛ kɔn fɔlɔ, kuma bɛ na, baara bɛ na. A y'a ka dalilu ta kuranɛ na: fa'lamu annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ko Ala ko ciden ma, a dɔn fɔlɔ. A ye dɔnni fɔlɔ de kɔn. A dɔn fɔlɔ k'a fɔ foyi tɛ bato fo Ala. O la i ka sɔrɔ ka yafa deli kɛ i ka fili kow la, i ka jurumuw ye. Alimami Bukhari, Ala ka hinɛ na, a ye nin aya in de ta k'a jira k'a fɔ dɔnni de bɛ kɔn kuma ni baara ye. Bon, nasaraw olu ye baara de kɛ k'a sɔrɔ dɔnni tɛ. Olu ma Ala dɔn, o k'u b'Ala bato. Hali bi mun bɛ nasara diinɛ na, kɛrɛtiɲɛ kɛrɛtiɲɛ sira a taabolo caman ye, a si tɛ Ala dɔn, sabu olu yɛrɛ ma bɛn Ala ko la min ye Ala ye. U n'a fɔ ka kuma dɔ la k'a fɔ Ala ye saba ye: Alaba bɛ yen, Mariam fana ye Ala ye, a den Isa o fana ye Ala ye. U n'a fɔ ko Isa k'o ye Ala den de ye, Mariam o ye Ala ba ye, ko Ala ba fana bɛ yen. Mɔni ko a ko Ala ye saba ye, a dun b'a fɔ la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aw b'o fɔ ko batufɛn tɛ fo Ala. Bon, batufɛn tɛ fo Ala, o Ala in ye Ala jumɛn ye? O bɛ tila k'a fɔ ko saba in bɛɛ ye kelen ye. Saba tɛ se ka kɛ kelen ye. O la nazaraw u fililen don Ala ko la, olu tɛ Ala dɔn. N'u donna Ala ko la dɔrɔn, u bɛ fili, u tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ. Fɛn saba o tɛ se ka kɛ fɛn kelen ye. Bon, dɔw olu n'a fɔ Isa yɛrɛ de ye Ala ye, dɔw n'a fɔ Adam Mariam yɛrɛ de ye Ala ye, dɔw n'a fɔ Ala bɛ yen. O na tila k'a fɔ saba in bɛɛ kɛlɛ. Wala i bɛ ka fɛn kɛ i kun fɛ tɛ, i t'a dɔn. O la n'i jɔra sali la siɲɛ o siɲɛ, e bɛ Ala deli a k'i kisi yahudiya ma, n'o de ye kalan ni baara t'a la, a k'i kisi nazaraya ma, n'o de ye ka Ala bato kunfiya kan. O la ja ka kalan kɛ n'i tɛ baara kɛ n'i ka kalanfɛn ye, nafa t'o la, o ye tɔɔrɔ de ye. Ka Ala bato fana k'a sɔrɔ i tɛ Ala dɔn, o fana nafa t'o la, o fana ye tɔɔrɔ gansan de ye. O la nafa bɛ jumɛn na? Ka Ala bato dɔnni kan, ka Ala dɔn ka sɔrɔ k'a bato, o de bɛ nafa kɛ. Ɔ, n'o de bɛ nafa kɛ, o de ɲininen don e fɛ. E bɛ Ala deli siɲɛ o siɲɛ n'i jɔra sali la k'a fɔ Ala k'i kisi yahudiya ma, a k'i kisi nazara ma. Wara mun bɛ wajibiya sisan nɔ? I fana mana min kalan, i ka baara kɛ n'a ye. Kɔfɛ n bɛna baara kɛ n'a ye tɛ dɛ. N'i ye min dɔn, i bɛ se ka baara kɛ n'o ye. N'i ye min dɔn, i bɛ se ka baara kɛ n'o ye. O la dɔnni bɛ sabati, i fana bɛ kisi. Nka n'i y'a kalan, n'i ma baara kɛ n'a ye, o de filɛ yahudiya ye. N'i y'a kalan k'a dɔn, i ma baara kɛ n'a ye, nka n'i m'a kalan yɛrɛ, awa o de filɛ nazaraya ye. N'i ko Ala k'i kisi nazaraya ma, kunfinya ma, fili ma, i jija kalan. I se ka kisi kunfinya ma n'e tɛ kalan ma, mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalan ma. Don o don dɔɔni dɔɔni, don o don dɔɔni dɔɔni, ni san bɛ yɛlɛma, i bɛ caman, i bɛ caman dɔn. N'i ko Ala k'i kisi yahudiya ma, i ye min kalan k'o dɔn, baara kɛ n'o. N'o tɛ fɔli dama tɛ dɛ, i tɛ kisi tɛ nɔ dɛ. I ye min kalan k'o dɔn, baara kɛ n'o ye, i bɛ kisi yahudiya ma. Kalanbaliya, i b'o dabila, i b'i ɲɛsin kalan ma, wara i bɛ kisi nazara ma. Wara i jɔ ko tan sali la, i bɛ nin de fɔ diyagoya la, i bɛ dugawu kɛ ni nin ye. Nin ye Fatiha a aya laban ye. Wara ciden sallallahu alaihi wasallam n'a kun ye Fatiha kalan sali la ka tila a la, n'a ye wala dɔɔlina fɔ, a b'i kan labɔ k'a fɔ amin. O fana ye ciden ka sunna de ye sallallahu alaihi wasallam. Amin kɔrɔ de ye Ala ka dugawu jaabi, sabu i ye dugawu de kɛ. Fatiha bɛ laban ni dugawu kɛlen de ma. O la amina in kɔrɔ de ye ko Ala ka a jaabi.